ayanya wolonela ha ayanya kilu suba ka Ni ka kuma to go to ka bin. Ay kana ni ko itina. Ega daga sa ego ko tumebe. Suba ka ay Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous faites ça. Tiens, Kachoro, tu as mis fina et le patron ko logo chita ka chapi. Mais ici le téléphone il te téléphone tu no don sai kana logo chi. Anga logo franyo ka. Non. Muso yere depuis aka logo sigira nta no mindo quoi. E retano menan baranki. Logo Kachoro. C'est sabal sa. Ngu baraw ka cha téléphone tu no ikana nga baraw ke. Logo chita ka cha logo sara kan da. Damai. No kana to ni patron ni srota c'est bla bana encore. Non mais ça, ma point d'ablaire moi. Nit na nga business d'abla ko logo chisa. Non mais kana to ni mais logo ere ni la wuri so mala e mu ni fonera. E ma foko baraw ka cha. Ni la me bay na mai. Chini mu soro na ni bo soro logo chila. Che, ibaro ni ne sigi sisa no de. Ibina na ni ibina mfarbe de fa. Ni ne bara da me iga ni la mesa, ni la me duru mai. E ti sone la melle mawa. Ni mu soro na ni bo soro logo chila. Ebe muna ke be kai. Ibe ni ngori la. Amume. Goinsa. Fini. Awa muso me kabinna te. Ali biga message ma. Na li biga message nyoma. Ha? I. Abuka borori ke SMS la. SMS la. Abiga folo, abiga. Ira nata. Da. Ali rugo. Abiga mu fo ebudo. Ah, client don na. E ma go be logo la. Ni tuisa para ni tuisa ni Kama. Eche. Ah. Para ni tu alan kira ka. Mais aman na ku logo frère ni mo ko na jokuni ba sala ma go be logo la wala. Ibe mu soro na tu soro logo frère la ni la me bay. Okay, anya fo juna nga bara parce que logo chita ka chapi. Eh, kashin dabla sa. Munde kera. Ha? Akara juri. Bidu. Najiri keramu kama. Keramu kama. Akara juri. Saya kata kira-kira lah. Saya tak boleh kira-kira lah. Keramu kama. Ka abu sumuri me kamfo. Akinu nga yerde bere dia. Ama ni mo. Restaurant dola. Ni ma Kajuru. Ni ma finyana ngo wabi na ni ngo ma double. Ma finyana. Awa biduru inge. Wabi ma triple. Iko kibila double clip la kono. To Kele ni kunu dron antara bi. Toma. Ayra kunu ni bidro ayra rendez-vous. Benyana. Nga nyongo yerde chuko bela. No me ba do ni mena nyere ko no iga ni frère. No katoro. Patro. Ay biko wala. Wa bidru clip la kono. Ali ni ma fiya to wa bi fembe soro na sa logo chinto chama mu soro na to soro logo na sa. No logo ko ni jele yin toro ibana mpana fula ka so warbe se ka so mo ma ni fali aba. Ni nyongo sa toro ko impane ni. Ma bi jagi zido. Akara chuko. Na mo ko jim na pole. Kamu ame yorom na ko mjiza. Ne se pasa ne ko pasa ne kane. Apel bagade dibi karam ko ne taro ne be yoro la. Mungkara. Karam ko. Ni
y'a fiyɛ karamɔgɔ ko maa bɛ bijan dɔ kɔnɔ ni kun y'a dɔn bamananw ka da ni kun y'a dɔn ye ko tɛmɛlen karamɔgɔ ni y'a fi ɲɛna ni bamuso ye denni min ye yan sisan a bamuso de y'i fa a yɛrɛ la na ne ti tɛ fɔlɔ ni bamuso de y'a fa a yɛrɛ la don dɔ su fɛ ka taa ne sɔrɔ fo siso kɔnɔ su kolen ka ne ba dɛmɛ walo k'an kolongolo ka taa yan fɛ n'a ye n tufa ka na yan fɛ a bɛ n tufa ka taa yan fɛ karamɔgɔ ko mun kɛra karamɔgɔ ne y'a dɔn don k'Ala ye masa ye ne fɛnɛ ne m'a bugɔ n m'a nɛni n donna n ka so kɔnɔ n ye n ka kɛtaw kɛ kana n jɔ n ko n'a ye musokisɛ ye k'a dafalen don a ba sinji la n ka maga na ne y'i kalan mun na i y'o kɛ i ye n kalan min na ne nana n jɔ yɔrɔ min na a ye ne bugɔ i yɛrɛ b'a tɔ dɔn cogo min na n fɛnɛ ko n'a taara tɛgɛ da maaw ma kan fa de bɛ don o la i jaja a taara tɛgɛ da a denmusonin de kan a denmuso ka tuguni o de kɔlɔlɔ yɛlɛlen filɛ o fa de wulilen filɛ o la de dɛ karamɔgɔ dɛ u tilala ka na de sisan ko ne k'o furakɛ o furakɛlaw yɛrɛ de bɛ ɲini ka ne traumatisé sisan karamɔgɔ i kɛ pewu baasi t'a la komi ne nana ka bɔ an ka dugu la ka na bɔ aw ye yan n nana n mago bɛ yiri dɔw de la yiri ninnu ma se ka sɔrɔ an ka yɔrɔ la wa 50 m'a doublé 100 ko an ka ɲɔgɔn dɔrɔn a ye ka numéro ta yɔrɔ min na ne ko n ko cɛ n ko Kacoro n ko a ka nin méthode ne kun tɛ nin dɔn o de tun y'a f'i ka to n ko e ma n k'a ma n ko n kɔrɔmuso den bɛna taa inscrit université la ko in bɛ daminɛ dɔɔnin tongo sa ne y'a fɔ n kɔnɔ yɔrɔ la n ko cɛ n ko fata ye mɔnɛ ye dɛ o de tɛ bɛ wuli kuma bɛɛ ne baliku muso kɔnɔma n'i bɔra village la ka na duguba kɔnɔ i bɛ kɔnɔma ko muso ko i bɛna ɲɛɲini yan fɔlɔ n ko ne dutigi tɔ ne de bɛ ka présenter mɔgɔw la ko n kɔrɔmuso den ko mais fata kama ba donc a ye kuma kɛ a ye kuma an ka business in bɛ taa ni a kɛ dɔ de b'a ɲɛ sɔrɔ n b'i kɔ n'a kɛra cogo min na non n bɛna i i m'a magana ko je t'aime ko je t'aime ye ne fɛ o moi aussi mais donc Kacoro an ka ɲɔgɔn cogo bɛɛ la sini 16h i b'a dɔn an bɛ nin bɛɛ la han cɛ ni muso ka wariko ni tun bɛ se k'a lajɛ sabali sa i bɛ ka 40,000 déposé kɛ hali n'a kɛra 3,000 de sabali yanni n fɛnɛ ka i ka ko in ɲɛ sɔrɔ han n ka se ka ci Mariam ma a bɛ so parce que ne b'a dɔn nin kɔfɛ ni m'e faga i bɛ ne faga quoi wariko kuma in dabila i tulo bɛ na wariko kuma in dabila n tɛ fɛ an ka ɲɔgɔn haram wariko kuma in dabila n tɛ fɛ n k'i haram n k'i gɛn ka bɔ yan san ne ka wariko bɛ yɔrɔ min na i ɲi bɔ a kan i tulo bɛ na 1,000 2,000 dɔrɔn hali bi 1,000 yan cɛ ko di e ka kɛnɛ non a ka ɲi c'est bon an bɛ patron ka fɛngɛ ninnu kɛ yanni ko min na ka na se aw fɛ yan nɔ a kungo kɔnɔna yaala dɔɔnin walasa n bɛ se ka yiri damadɔ sɔrɔ nka ne nana mun fɛn nin yan ani sécurité bɛ joona joona dɛ fo ka ɲɛɲini kɛ nin ko in de la n'ala sɔnna ma n bɛna tile 2 kɛ walasa an ka ɲɛɲini kɛ nin ko in na sinon karamɔgɔ ni y'a f'i ye ni ye ka kuma faamu fɛnɛ e nakun ye ka na yiri dɔw de ɲini n nana yiri ɲini de kama banafura ni yiri kosɛbɛ i n'a fɔ kɔrɔlen n bɛna cogo min na nka i nana nin min sɔrɔ nin ye a tɛ se ka taa tan a ma dogo dɛ karamɔgɔ cogo la dɛ karamɔgɔ ne yɛrɛ ma dɛ ne bɛ se ka jɔ sen kan bilen a bɛ nɔgɔya ne na ko min filɛ nin ye a bɛ banna ne b'a dɔn i ye n kalan fɛn o fɛn la Okitaka nyuma ya yesa nyuma ya silame jamau kirama matu ya foye wanga nyuma ke donti labando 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 wala ngafe wala mama to amati Magadena. Ndeti maedi. Jikala masara hamani. Muyeti masayano. Ngoni wa masa ngoni wati kanga tima soro fura ke yoro la makoro fi. Aucune peur
Les rues du paradis sont faites en or. Parole éternelle. Kabakodo, Kabakodo. Dunia sosiriye, Kabakoye. Suljam nisika. Dunia Kabakoye. Tima. Agara togodi. Agara togodi. Na. Na Sa na ba na. Nanga ni fiesa. Na. Nanga ta makoro fi no. Nanga frakel la makoro fi. Nanga ta sa. Iko de. Tita. Sima hotea. Suba ngabe ni tarabidu. Na duidu. Nebe kasi. Ay kana kasi na sa. Na sa. Na. Idenda sa. Idenda. Ko ijo sa. Ijo teta suba ka teta. Awon teta suba ka teta. Ay teta. Oh na. Ay. Mama ka telefoni saya. Na kira entiga la jomna ne demen ko na sa. Na jigi kana. Ameta bomoni sa. Awo meta sukula ni sang. Cukulan cagada. Meta sang. Oh nyawo. Awo meta sang. Wana. Awo angata. Ni kumana ta ni kume bodu. Kana bodu. Iyo mai. Ne bodu ndoro ne refene bi kasi. Nyame. Nyame. Eten pe seli. Awa jame. Ya seli. Awa jame. Ne meta ndi mama. Ma ble ha. Ni be sigi mata. Ai. Dabasha. Mo sita. Ai. Ijo sa. Ai. Dabasha. Mo tata sa. Ko ne ka avlo ne keri ne dizugunne asaka dine ma. Ne dizugunne asaka dimo anga ble no. Ni to eno. Ni beto eno. Avlo ni sakati ya ona tadi mama. Awa to eno. Atara da wara dio no to eno ni da. Awa ni. Anga ta. Ai maku sai maku. Isola. Anga ta maku. Me iba po suba kanya na kana sinima ne oda ne ba fa. Awo. Nyame ambe jala ka fa. Ama jala ka fa. Anga ta yaro. Anga ta. Ona ya fa. Sa seneka tanti. Bebe. Ebe ne to do. Ai, eto. Ai to ko. Ne. Wa fo ne ma go bebe de. Bebe. Oh ne re to ko ni. Eto ko te bebe fana. Ne fana to bebe de. Oh angata. Ingo sa. Ala kira. Ala ni to sa. Oto no, oto. Ay, oto ni to sa tima. Sani to sa. Nanga to sa, sani bla. Abla no le ne de. Ado abla le. Ijo. Abla ma nyuma de sanga dima ko. Ijo. Ni sa. Mimi ko tumna, ya ko tumna na ko fe tumna. Ya foti. Onga uri ni mflaga famille. Yara la fonga ko intambolo la di. Karamo. Mata kullu pata. Bata. Karamo ko grani na gala ko. Karamo ya re na fa yodi. Ala ne mana desa yoro dina. Karamo ko ba kay no. Ala. Ambo fi ra ko ngano sa. Abe mi. Tima. Bebe. Ko abe bebe fele me ko adola. Bebe fana. Eno re. To bebe. Bebe. Bidu. Naya. Musuh dapat labari. Labari. Bidu. Ini karena mau ada ini. Ne façon ko sol bashte. Ko na mo. Bashte. Amala tan. Bidu ide me. Abenda ko. Ida wa tangai. Mana jadi makira afra da benyi nga oben. Karamo na ya ni. Kala ni nga kuma ka fardo ni. Karamo ka ta kan wa na ya nu wa na fiya sara je ngono ya bloko ko ala ko ijame. Sisam na anta dem. Ika de ni ngara de. Ada fa ni. Ndi da manga ka afra ke. O sa tura le sigire bolo to ke ye bla ko Yes, sa mi. yes, yes. Ndi ga su bolo bara da men de ka frema. O ti ni ni. Awuli ka tano fe. Karamo akana turu ne karamo kan ada. Awuli ka tano fe. Ndi ya la tunani de tunne ya gilite muno be bwala. La dinga kula tene makora tsigile makoi. Ide boy kana na. Ide mena ngakula ni tora la bebe nyanda. Inga me kuma kele tinya na ne hapo. Ya baigara. Nebe na kuma kele tinya na. Mena ngakula ni tora la ni mane dara mine li tabla. Mama be de tu frake. Ni mi dara mine li tabla bi de ta kataka ka bondala ta frake. Ibe ni dara mine li tabla de. Tole, braye sanga tani. Iye tu pole na wala la bi de di makambolo flako ka bwala. Jamale te bi di jamale ala de. Imani bi mese ka tanto. Ça c'est quoi de ça.
Ah, tena ne taara kura wɛrɛ bila yen nɔ mun tɛ yen nɔ n'an bɛ segin an b'u ta n'an ka taa san an b'i deli yɛrɛ de a b'aw ta n'an bɛ segin de ba. Tira dɔ koyi a y'a ɲɛ wolo ne la Ne ko muso ba. a y'a ɲɛ kilo subaga ba ne ka kuma togo o togo subaga bɛ yen nɔ. e ka da sa e ko ko jumɛn bɛ yen subaga Aisha